kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale misirakaw ka dangele kale to suya kɔlɛ la bi donya in na alamisa juillet kalo tile 5 san 2017 kunnafoni bakurubaw filɛ. Dungbaru ɲininaw ka dugutigi bulon maison de la presse baraɲɔgɔnya ani MINUSMA o ni ɲɔgɔn cɛ u ye baara boloda ka dabo juillet kalo tile 3 ka taa bila tile 7 nata la kalanbolo don ka ɲɛsin dungbaru ɲininaw ma kalata basigilen o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔna na cogo min na. Kabini kunungo salon tako fɔlɔ o baara dayɛlɛ kɛra n'u ko ma ko salon de l'action gouvernementale Mali Gouv a labɛn bɛ Mali funɛngɛni dɔ fɛ ni o ye Mohamed Tahirou Zuldi ye a baara dayɛlɛ a kɛra kunungo hôtel Sheraton na a kɛra minisiri ka bonya kɔnɔ n'o ye Tarawele Zenab Diop ye n'ale nana kana premier ministre kana o nɔrɔ bila a baara dayɛlɛ waati. Jamana ɲɛmaya sigi kalata nɔngɔn kari juillet kalo tile 29 o hukumu kɔnɔna na association La Voix du Peuple ale ye ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele kɛ k'a fɔ olu na dɛmɛdo ɲɔgɔnya waleya ka ɲɛsin jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ma a kɛra maison des jeunes kɔnɔna na kunungo. Dongibaro la kumabaw o ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisadani na aw ni ce aw ka kanuya kurali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma. An y'a fɔ cogo min na dungbaru ɲininaw ka dugutigi bulon maison de la presse baraɲɔgɔnya ani MINUSMA o ni ɲɔgɔn cɛ u ye baarabolo dayɛlɛ a bɛ kɛ juillet kalo tile 3 ka taa bila tile 7 nata la kalanbolo don ka ɲɛsin dungbaru ɲininaw ma u hakili bɛ se ka jo cogo min na u ka baara taabolo sigi ɲɔgɔn kan ka ɲa yaasa kalata basigilen bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na. Dungbaru ɲini ɲɛdɔnko ɲuman o bɛna nin kalata basigilen ye a labɛnbaw o y'olu ka kumakan ye. MINUSMA ale ye nin baaraɲɔgɔnya kɛ ni maison de la presse ye yaasa dungbaru ɲininaw k'u kɔ a jo jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɛ se ka kalata ɲuman ko o latɛmɛ cogo min na Mali kɔnɔna na mun ta ko fɔlɔ bila mɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔna na. Kabini kunungo dunanjigiso belebele in kɔnɔ hôtel Sheraton baara dayɛlɛ ale kɛra n'a tako fɔlɔ don u k'a ma salon de l'action gouvernementale Mali Gouv. Gouvernement ye baara minnu kɛ ka t'olu dankɛnɛmaya mɔgɔw ka ɲɛdamako la laɲini ye o ye a labɛnna Mali funɛngɛni dɔ fɛ Mohamed Tahirou Zuldi a baara dayɛlɛ a kɛra minisiri ka bonya kɔnɔ mun ɲɛsin bɛ transport ma n'u ko ma Tarawele Zenab Diop ale taara ka taa premier ministre ka taa o nɔrɔ bila ka sababu kɛ o tun bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la ministriw jabala la cité administrative k'a sababu kɛ conseil des ministres o ma kɛ kunungo ministre caman olu tun bɛ a kɛrɛfɛ nin salon in a daminɛna juillet kalo tile 4 n'o ye kunungo ye a bɛ to senna fo juillet kalo tile 7 Sheraton kɔnɔna na. Nin kɛnɛ kan kuma dira maire adjoint ma commune 4 o tɔgɔ la Isa Marijɛ Ɲare a ye kuma ta a ko nin ko in a waliyara ale ka commune kɔnɔna na o kɛra wasaba ye ale bolo maaw ka se ka taa ɲɛdama kɛ gouvernement ka baara waliyalen belebelew la k'ale bɛ foli ta nin ka taga ɲɛsin a baara waliyabaw ma. Mohamed Tahirou Zuldi n'ale yɛrɛ de ye nin hakilina ta k'a fɔ ko ka salon belebele k'o kɛnɛ sigi gouvernement ka baaraw ɲɛdama ka taa da o la a ko ale bɛ foli nin ta ni ka taga ɲɛsin jamana fangamarabaw ma k'a sababu kɛ gouvernement ka wulikajɔ a fanga bonyana baara caman kɛra yaasa maaw k'u ladɔn ale ye nin ŋaniya in siri ka nin baarabolo in k'a sigi sen kan salon de l'action gouvernementale ko ale bilara sira gouvernement fɛ gouvernement y'ale dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ o kosɔn ale ka jija a tɔnɔ kɛra nin ye. Amadu Goyita ministre ye mun ɲɛsinnen bɛ funɛngɛniw ani jamanadenya kanu jidili o ministre so ma ale ye kuma ta a ye kuma ta ale ye gouvernement o ka kuma lasela ye a ko n bɛ foli nin ta nin taga ɲɛsin nin hakilina in a waleyali ma k'a sababu kɛ nin ko tɛ se ka taa funɛngɛniw kɔ funɛngɛniw olu de bɛ nin baarabolo ninnu waleya minnu n'u ka cɛsiri ka bon u ka jija bɛɛ lajɛlen jamana bɛ se ka lɔfoni cogo min na a bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la. Maa min yɛrɛ n'ale ye a fanba tɔrɔmɔɲɔnbɔ kɛ n'u ko ma sponsor officiel o ye ministre so ye mun ɲɛsin bɛ nti ani ji lahalaya ma n'o o denfaya bɛ Malik Ali Husseini bolo ale ye kuma ta a ko nin salon in bɛna to olu ye baaraboloba minnu kɛ ni jamana ɲɛmaa ka yamaruya ye Ibrahim Boubacar Keita jamana ka yiriwali sira fɛ jiko nɔgɔyali jamana
jamana dogodogo ɲɛw la kuranko nɔgɔyali jamana dogodogo ɲɛw la ko nin bɛna to olu k'o yira diɲɛma la k'a sababu kɛ olu ka baarabolo caman a bɛ dibi la a ma se ka ye jamanadenw fɛ ko nin kɛnɛ in bɛna to jamanadenw ka o ye Mawulud Ben Katra ale ye minisiri ye mun ɲɛsin bɛ baara ko ani bolola baara o ji donni ma ale ye kuma ta a ko nin kɔni nin y'olu ka salon de ye k'a sababu kɛ n'i ko baara n'i ko i ka dɔn ka fɔ bolola baara n'i ko bolola baara o ji donni o b'ale ka minisiriso ko fɔ wa olu ka cɛsiri n'u ka ŋɛɲɛki u bɛɛ lajɛlen na dankɛnɛmaya ni salon in kɛnɛ kan yasa mɔgɔw ka dɔn ka fɔ ko gouvernement k'a tun tɛ sunan na Zainab Diop ale nana ka na premier ministre ka na o nɔrɔ bila k'a sababu kɛ o bolo degun tun bɛ ale ye kuma ta Zainab Diop a ko gouvernement ye fɛn caman kɛ sanjikɔrɔ wɔsi a dɔ man di yasa i wɔsilen ka bɔ ka sɔrɔ sanji tɛ a ko kɛnɛ de bɛna kɛ nin ye nin salon de l'action gouvernementale gouvernement ka baarabolobaw yeli ko nin kɛnɛ in kɔni mun n'a bɛna waleya juillet kalo in tile 4 ka taa bila tile 7 na ko nin ye kɛnɛ min ni gouvernement n'a ka waleyaw bɛna dɔn jamana ɲɛmaa ye kangari gɔlɛ minnu da ko ka baarabolobaw minnu waleya minnu kɛra olu la caman kɛra nka tɔ bɛɛ ko nka ko minnu kɛra olu fɛnɛ ka dɔn a ka dɔn ka fɔ dɔ kɛra tɔ wulikajɔ bɛ olu nɔ kan ko olu ka laɲini ye a sɔrɔla ka i ka dɔn ka fɔ jurukisɛ k'o tigɛ mun bɛ donda yɛlɛmaw ye ka tila ka i ka dɔn ka fɔ ɲɛdama kɛ kɛnɛ la yɔrɔ minnu bɛ n'o ye baarabolo minnu waleyara olu tigilamaw ye ɲɛfɔli k'a ye o lahalayaw kan o kɔfɛ u sɔrɔla ka foli ni tanni k'a di bɛɛ lajɛlen ma a ɲɔgɔnnajɛrɛ kuncɛra hakililajɛ na k'a yira o la k'a fɔ salon de l'action gouvernementale a bɛna waleya dunanjigiso la a Sheraton k'a dabɔ juillet kalo tile 4 ka taa bila tile 7 san 2018. jamana ɲɛmayasigi kalata hokumu kɔnɔna na mun ta ko fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ association la voix du peuple ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele kɛ k'a fɔ olu la dɛmɛɲɔgɔnya sira taama ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma a kɛra kunungo maison des aînés la association la voix du peuple a coordinateur national Issa Keita ale y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini a ka nɔgɔn maa 1,000,000 ani maa 500,000 baɲango k'olu labɔ k'olu jɔ k'a fɔ olu bɛna kɛ cɛden ye minnu bɛna kala ta Ibrahim Boubacar Keita ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra association a présidente yɛrɛ ɲɛna madame Keita Mami Sidibe funangɛni caman olu bɔra minnu ka kalata sɛbɛn kun b'u bolo ka taa kɛnɛ kan ka t'u ka dɛmɛdoɲɔgɔnya waleyaw n'a kumakanw k'olu dankɛnɛmaya a présidente ɲɛkɔrɔ n'o ye association voix du peuple ye madame Keita Mami Sidibe. laseli dɔ senfɛ kunungo kɔnɔwari jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ye dan sigi gouvernement ka baarabolow la gouvernement min n'a ɲɛminɛ tun bɛ Amadou Gon Coulibaly bolo ka tila ka laɲini kɛ k'a fɔ ko o cɛ kelen k'a ka gouvernement dɔ sigi sen kan n'a kɔnɔ cɛdenw n'u caman bɛna bɔ RHDP o kɔnɔna na ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkulu a ka nin hakilinata in a kɛra waati kɔnɔna na gɛlɛya bɛ waati min na u ka fara ɲɔgɔnkulu olu kɔnɔna na jamana ɲɛma Faransi tɔgɔla Emmanuel Macron a ye welewele kɛ ka ɲɛsin farafin jamanaw ani nanzara jamanaw ma k'a fɔ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'o de ye ko solution gagnant i ka dɔ sɔrɔ n ka dɔ sɔrɔ tungarankew olu ka lahalaya kan a ye nin kumakan in fɔ kunungo a y'a fɔ ka ɲɛsin funengɛni maa 300 baɲango ma n'olu ye kɛnyɛrɛ ye baara waleyabaw ye a ka taama tile 2nan Nigeria jamana kɔnɔna na nin bɛ dansigi bi laseliw la mun labɛnna fasari jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ hali n'o y'a sɔrɔ mura kɛmɛ ka kan minɛ baara kanu o b'a waleya Fanta Sidibe nin tɛna bita kuncɛ ni ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ye dɔgɔkun kunfori ye ka kunnafoni labanw k'olu lase an lamɛn jɛkulu ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ala ka n'o cɛ janya aw ni ce maraka fama ka journal Bambara a lamɛnli la n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a ye taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an kuma journal en ligne n'aw taara malizoom.net sanfɛ n'a y'o kɔngɔn ɲininikɛyɔrɔ la a ka cakɛbara kɔnɔna na yalima a ka telefɔniw kɔnɔna na a na malizoom.net ye maraka fama ka journal Bambara a n'a ka reportage français na a Bambaraw a b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen aw ni ce a ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Salo Mohamadu maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye